filɛbagaw ani an lamɛnbagaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye sibiri ye mai kalo tile 18 san 2024 cɛ i bɛ yɛlɛ la bi dɛ o ma Bayern ye mun sɔrɔ ɲinan championnat aw kɛra bɔ fo safu ye han k'a sɔrɔ Maison Blanche bɛ finale la aya bɔlɔntan don dɛ a kana kɛ o san ta ye dɛ kupu bannen ko ka tila ka segin a ka kɛ o tɛ kɛ kupu jɔra bɔlɔntan a cɛ Real ninnu filɛ nin hali ne ye tulonkɛ kuma ni bila Real fɛn na k'a bila n ka page kan dɔrɔn u ye n fa ni n ba bɛɛ nɛni u ye n buruju bɛɛ gosi hali dɔw t'a ɲini k'a faamu hali k'a ɲini hali n ko o b'o supporter ka tɛmɛ hali Mali kan Ala ka hakili ɲuman d'an ma an ka bi tilegan in na jɛmukan ale ye kɛnɛ kan ye kɛnɛ kan n'Ala sɔnn'a ma gogikaw an n'olu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ olu ka tɔn maaw kan ka se an ma yan nka yan'o cɛ kibaruya misɛn minnu bɛ yen an na dɔ da don olu la ka kɛ ni sɔridasiw ka baara ye min ye chef d'état-major de l'armée de la garde nationale ye ni o ye Famuke Kamara ye colonel major ale kɔni ale bɛ wuli ka jɔ la nin waati in na a ka taama sen fɛ a taara yɔrɔ minnu na sa o ye Sevare mara ye min ye Famuke ale galabu ka kɛnɛ dɛ chef d'état-major min tɛ sigi bureau kɔnɔ ale don wa waati o waati i b'a sɔrɔ a bɛ mission dɔ la yɔrɔ dɔ la san kalo 12 vraiment surasiw yɛrɛ bɛ ka tagabolo min kɛ sisan o de ka di ale yɛrɛ ye c'est à dire n'i ye ɲɛmɔgɔ ye f'i ka k'i ka mɔgɔw kɛrɛfɛ tuma bɛɛ ka baara ja don u la yɔrɔ minnu mɔgɔ b'a fɔ k'olu tagali ka gɛlɛ i yɛrɛ ka taa ye ka t'i ɲɛ d'a kan baara bɛ ka kɛ cogo di i ye laɲini minnu kɛ yɛlɛma o bɛ ka sabati wa min ye Famuke Kamara ye garde nationale la an b'a fo a cunna kunu Bulkesi surasiw yɛrɛ dɔw ko ko Kasim ko chef b'an fɛ yan dɛ n'o ko keba wa ko ayi k'u yɛrɛ ka chef ko Famuke yɛrɛ nana yan a bɔra a ma da o ma koyi a taara Mondoro wa munumunu salo in a ko mɔgɔw bɛ baara la yɔrɔ o yɔrɔ yanni ɲɛmɔgɔw ka na parce que i b'a dɔn ko armée de terre o général n'o ye Aruna ye ale bɔra sa ka munumunu saloba kɛ parce que surasiw fana ka kulu kɔnɔna fo mɔgɔ k'a faamuya de armée de terre chef d'état-major bɛ yen armée de l'air chef d'état-major bɛ yen armée garde nationale chef d'état-major bɛ yen polisi ta bɛ yen min ye gendarmerie direct u bɛɛ de dilannen don donc ɲɛmɔgɔ kelen-kelenw i bɛ se ka wuli fana ka mission kɛ ka taga ko lajɛ kuma caman bɛ fɔ terrain kan n'i yɛrɛ ɲɛ taara lajɛ o de ɲɔgɔn tɛ o de ye Famuke ka force ye ale n'anw tɛ kelen ye dɛ ka pankuru ta ka jigin Moti ka taa Moti dugu kɔnɔna munumunu ka na ko n tun bɛ front na ale n'anw ta tɛ kelen ye dɛ ale tiɲɛ na an b'a fo k'a encourager parce que ɲɛmɔgɔw fana bɛ tan yɔrɔ chef d'état-major tɛ ne ka nin kɛ tan i b'a ye yanni kalo ka sa Sadio yɛrɛ bɛ tourner daminɛ tuguni Sadio bɛ tila yɔrɔ min na chef d'état-major fana b'a c'est-à-dire o b'a to ko bɛ dugumana na aw bɛ bɔ a kalama quoi a tɛ dogo aw la quoi dumuni ko gɛlɛya an ka samara tiɲɛna an ka nin munition i b'a bɛɛ mɛn surasiw yɛrɛ da quoi voilà parce que u b'a bila u kunna ni dɔ bɔra dɔ bɛ na par exemple sa Aruna tilara Aruna kɔfɛ dɔrɔn Famuke y'a ta Famuke bɛ tila chef d'état-major y'a ta Sadio b'a ta ainsi de suite u bɛ tila ka munumunu tuguni ou bien keba bɛ fana bɛ tila ka wuli tuguni donc o la daga sunɔgɔ ni yɛrɛmabilaba min bɛ yen caman de bɛ bɔ o la quoi mɔgɔ b'a bila u kunna k'a fɔ ko n'i ma farati ɲɛmɔgɔ bɛna tuma bɛɛ a bɛ se ka n'an kɔlɔsi nin waati in na armée malienne a bɛ k'a kɛ ko a tɛ ka na kɛ du ni du ye Kidali n'a marabolo la parce que sisan avion ye Kidali kɔni
dugumana n'a sanfɛla bɛɛ lajɛlen mɔmɔ k'a ban tayi min bɛ yɔrɔ min min bɛ fan min o bɛɛ dɔnna ka ban i y'a di yɛrɛ wolodugu u taara yen u donna k'a bɛɛ mɔmɔ k'a bɛɛ lajɛ ani Alizeri dantɛla o tun bɛ n'u bolo da mɔgɔ dɔ kan a kɔni porokotora ka don Alizeri nka a ma kisi dɛ a ma kisi parce que wulikajɔ min bɛ sen na sisan a fɔra Alizeri yɛrɛ bɛ ka problème sɔrɔ sisan parce que olu fana binkaliw bɛ ka ca u fana fɛ yen fɔlɔ o tun tɛ n'i ye mɔgɔ marafatigi kɔni bila i fɛ yen a bɛ balo min na a b'o de ɲɔgɔnna kɛ o maintenant Mali kɔni y'a ka frontière labɛn a bɛ barakaw olu minnu yɛrɛ ni Alizeri frontière bɛ kilomɛtiri 170 bɔ min ye armée ye a taara yen a ye munumunu salo kɛ o yɔrɔ fana na bi kɔni Kidal n'a marabolo ni Mali ni Alizeri frontière n'i bɛ munumunu i ka kɛ civil ye dɛ sinon ni hali manabɛlɛ b'i bolo i bɛ fara jugu kan dɛ n'i bɛ kɔnɔ fa n ko o yamaruya bɛ ɲini de bon ni ne bɛna n'a to préfet ni sous-préfet u bɛ se ka segin ka taa u ka sigiyɔrɔw la k'u ka baaraw kɛ u ka fisa u bɛɛ dagalen tun bɛ Gawo cogo min bon Gamu yɛrɛ nana ka na min fana fara kan nin ye sisan maa kana siran ka t'i sigiyɔrɔ la armée bɛ yen bon armée fana sanfɛminɛn ni dugumaminɛn minnu b'a bolo bi ne yɛrɛ bolo u bɛ ka min kɛ Kidal lɛ fala ye u kana ɲɔgɔnna kɛ Segu ni Mopti ni Dɔngɔnɔdugu ninnu na bani u bɛ ka baara min kɛ Kidal u ka n'o ɲɔgɔnna lajɛ Dɔngɔnɔdugu ninnu ni fɛnw na sisan pour que mɔgɔw ka lafiya samiya ka se ka kɛ ka ɲɛ u bɛ ka min kɛ u ka dɔ fara a kan hali bi pour que basigi ni lafiya a bɛ na ni kɔni nin baara ninnu bɛ senna u bolo yen Menakakaw fɛ yen bagan 320 tɛgɛ sera ka da o de ka Bamanci i b'a dɔn ko Menaka ta kɛra min ye sisan dugudenw fɔlɔ u bɛ siran u b'a fɔ ko ni ko fala tun bɛ yan n'u ma se ka fala sɔrɔ n'u fala segira ka na a bɛ ne fa donc sisan dugudenw hakili bɛ ka sigi parce que tile kɔnɔ siɲɛ 2 u bɛ armée munumunu na fɛn minnu sonyɛnen don minɛn minnu bɛ yen ni ko minnu bɛ yen u bɛ ka ja jɔ sisan ka se ka a fɔ armée ye sira minnu fana bɛ yen Menaka n'a lamini na u bɛ ka se ka olu kɛ donc armée ale ni maa minnu bɛ baara kɛ yen kosɛbɛ o ye MSA ye MSA ye jɛkulu ye jɛkulu min fana tun ye marifa ta ni ale bɛ Menaka kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu de ka secrétaire général ye Musa Aga Shiratumani ye nka kabini accord sigira sen kan a fɔra accord kɔnɔna na ko mun ye jɛkulu marifatigiw ka fara armée kan u ni armée ka jɛ ka terroristes kɛlɛ olu m'u ta bila dagirida la koyi olu nana don armée ka kulu kɔnɔ siɲɛ kelen ka yɛlɛma kan kɔnɔ donc o baara mun bɛ sen na o bɛ k'a to peut-être que u ye DDR an t'a dɔn jumɛn voilà ninnu yɛlɛmali ka na sɔrɔdasiw ka kulu kɔnɔ o baaraw fana olu labɛnw fana bɛ sen na AES ko hukumu kɔnɔna na min ye ministre minnu bɛ jamana 3 in kɔnɔna na n'o olu ka baara bɛnnen don jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ baara ma olu tun bɛ Ɲamekaw fɛ yen Ablaye Diop ale tun bɛ a ko kɛnɛ kan u y'a jira k'a fɔ sa ko min ye baara minnu kun kɛra Burkina ka Bamako yɛrɛ fɔlɔ novembre kalo tile 25 san 2023 ka tila ka na Bamako tuguni novembre kalo tile 30 décembre kalo tile fɔlɔ ko min ye février kalo tile 15 o min kɛra Wagadugukaw fɛ yen kunun ta yen o kɔni tun ye Ɲamekaw fɛ yen sa sɛbɛn minnu bɛ yen ni olu taara o kan ka kɛ AES yɛrɛ sigili ye confédération min bɛna Mali Burkina Niger fara ɲɔgɔn kan ka dayɛlɛlen to maaw ye o sariya sɛbɛnw ko olu dilan a bɛ fɔ min ma fana ko déclaration min bɛ yen ni ministre des affaires étrangères kan ka o kɛ yaasa ka se ka dayɛlɛ AES ale ka se k'a ka baarabaw kɛ confédération ko hukumu kɔnɔna na k'u y'o sɛbɛn bɛɛ lajɛlen don bɛrɛ la Ɲamekaw olu fɛ yen sisan ministre ta bannen a la pewu a ko kɔni k'a bila k'a fɔ ko ka baara kɛ ni a ye o bɛna na to sariya ale ni jamanakuntigiw bolo olu ka ɲɔgɔn ye min kan ka kɛ Bamako kɔnɔna na yan baara in bɛɛ lajɛlen kun cɛlen sa ministre ninnu kɔni u bisimilala général brigade Abdramane Chamini fɛ
ni ale yɛrɛ ye fanga ɲɛmaa ye nin waati jamana ɲɛmaa ye nin waati na Nizɛrikaw fɛ yen u taara ka taa kɔmasegi baara kɛ a ye baara minnu n'u y'o kɛ a fana ye bilasiraliw d'u ma yaasa u ka ko kuncɛli la u bɛ se ka fɛn minnu fara a ka jamanakuntigi hakilina ye min ye n'o ye Ibrahim Traoré ka se Asimi Goyita ma ko olu ka laɲini ye mun ye u bɛ se ka kɛ cogo min na n'an bɔra yen an y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ ko maliyɛnw olu ka tɔn minnu bɛ an damini jamanaw la ani minnu bɛ n'olu bɛ jamana kɔ kan olu sigili baaraw kan ka kɛ o baaraw hukumu na Gabon ta ale cibicaba cayara a yirala k'a fɔ ko Gabon n'i b'i kanbɔ Mali ale sɛbɛn ka k'i bolo carte consulaire ka k'i bolo i yɛrɛ kan na physiquement ka t'i ka candidature da bɛɛ ɲɛ k'i ye candidature dalen a yira k'a fɔ ko maa 4 o de ye cɛbɔ ye 3 kɔni bɛ Gabon kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ɲɛ ye olu ye 4 nan n'o yɛrɛ ye maliyɛn électeurs ka ɲɛmaaba ye Habib ale kɛra cɛbɔ ye nka a ti kɛnɛ kan nin ye a san 5 ye nin ye ninnu fana y'a ɲini sa k'a fɔ maa minnu bɛ ka kalata in labɛn k'u k'a lajɛ u ka sariya labato u ko ko k'a fɔra u ɲɛna k'u ka baara in kɛ kalata tun ye sini de ye ntɛnɛn kari an y'a mɛn kibaruya labanw na sisan k'a fɔ ko Gabonkaw ko Mali mɔgɔ minnu bɛ candidat tɔw olu wulila ka se sariyatigiw ma Gabon n'o ye procureur de Libreville ye ka taa kuma da ale tulo kan k'a yira k'a fɔ anw kɔni anw ka sariyaw b'a yira k'a fɔ ko baara kun kan ka kɛ tan nka maa b'an cɛla ale ti Gabon yan carte consulaire b'a bolo carte consulaire dun bɛ d'i ma san 3 o san 3 de o ko in nana cogo di an bɛ fɛ aw minnu ye kiiri tigilamaw ye aw ka an dɛmɛ yaasa aw ka sariya n'o y'aw ka jamana sariya ye ani anw ka kalata sariyaw u ko se ka bato cogo min na ko o ko kɛlen kunu procureur i b'a dɔn ni ko bɛ sariya la ka ban déjà ni hali ni ko bɛ ni mɔgɔ cɛ n'i taara n'a ye sariya la ka ban waleya min kɔni bɛ sen na sariya b'o jɔ fɔlɔ n'o ye kalata a tɛ se ka continuer o la fɔlɔ ale b'a jɔ fɔ ale ka jaabi ka di pour que segin ka na kɛ k'u y'o de kɛ u ko k'a ko jɔ fɔlɔ ko yanni ɲɛ ka sɔrɔ a ko la cɛbɔw an ye kelen lamɛn kunu n'o ye Ture ye ale ye cɛbɔ ye a y'a yira k'a fɔ yan yɔrɔ la an bɛ Modi Sisoko fo Modi Sisoko ale ye association Sonikara international ale ye olu ka ɲɛmaa ye nin waati na a fana bɛ yan kɛlɛ in a mɔgɔ ka ca dɛ donc Semega an bɛ kɔn ka ale lamɛn fɔlɔ n'an tilara Semega la kuma min candidat sabanan wɛrɛ fana bɛ yen an bɛ sɔrɔ ka kuma di o fana ma k'a dɔn k'a fɔ ko nin waati na min ye maliyɛn minnu bɛ Gabon u ka baara min bɛ sen na bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamu cogo min na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kasim Traoré an b'a fɔ i ɲanatuma ka bɔ ka tɛna tigɛli fitinin k'i ye ka bɔ an Gabonkaw fɛ yan ni an balimakɛ na don kɛ Mamadu Maya Semega Libreville Gabon wala donc ne ye candidat ye n ye candidat ye 2024 nin kɔnɔna la mun ye a dara ɲɛ o ye sariya minnu bɛ sariya kisɛ minnu b'an ka gafew kɔnɔna la mun b'a yira k'a fɔ pour que ka kɛ candidat ye k'a sɔrɔ i sigilen bɛ Libreville jamana kɔnɔ n'o ye Gabon jamana kɔnɔna ye k'a sɔrɔ i ka cotisation i b'o sara k'a sɔrɔ fana nationalité malienne de ye carte consulaire b'i bolo walima Gabon sigi sɛbɛn ni ne bɛ gafe ninnu kɔnɔ barisabula n'i y'a ta k'a lajɛ sariya kisɛ kumana mun kan an b'an yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ ko bureau tɔnden bɛɛ lajɛlen n'a diyara i bɛ se k'i kanna bɔ fɛn kɔni ye cɛbɔya nɔfɛ an kɔni o ye o dan an y'o kɛ nka fɛn min kɔni ye an ka cɛbɔw ye an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen taamana ka taa an ta bila an y'a bila ka acquitté réception ta mais candidat ye mɔgɔ 4 ye an mɔgɔ 4 kelen kelenna bɛɛ lajɛlen n k'a fɔ an mɔgɔ 3 kelen kelenna bɛɛ lajɛlen taara an ta bila ka la ɲɛnamaya ni jaw ye nka an ye mun jateminɛ candidat 4 nan ale ma a n'a ta bila barisabula a tɛ yan a bilalen fana kɔ
kofe an nana mun jateminɛ ko carte consulaire bon carte consulaire ko la an nana jateminɛ a tɛ a mɛnna bon carte consulaire dun délai b'a la bon Mali ta ye san saba bɛ ban bon a dun yelen don gafew la k'a fɔ ko a taara depuis 2019 bon 2019 ni k'an tɛ tilala 2021 k'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ tɛ yan bon a y'an kunna fɛngɛ dɔɔni an kunna ɲagami dɔɔni an ko o kumana sa fo k'a ka nin ko in ɲɛɲini diɲɛma joli la donc o de kosɔn an y'a yɛrɛ k'a fɔ non seulement mɔgɔ tɛ jamana kɔnɔ i ka se ka kɛ o jamana mɔgɔw ka ɲɛmaa ye o ye degun dɔ ye a filanan ye jumɛn ye sɛbɛnfura min sariya kɔnɔ ni a sɔrɔ cogo ni an ma se ka fɛn faamuya la bon o ko tɛmɛnen kɔ ka taama ka na i ta bila n'i y'i kan da an b'o fana ye donc an kɔni nana jateminɛ k'a fɔ vraiment nin ye degun minnu ni an kan ka a lajɛ jama jɛlen kɔnɔ n'o tɛ cɛkɔrɔba ye an yɛrɛ ka cɛkɔrɔba don an tɛ ala deli an ka dɔgɔyama ka s'a ma surtout ne kɛrɛnkɛrɛnyara n'i ye maa 100 jɔ ka bɔ yan u b'a fɔ ko ne de n'a ka di kosɛbɛ tiɲɛ don nkalon t'a la mais sariya bato walima ka i kan bɔ cɛbɔ nɔfɛ o man ka maa n'i teri kɛlɛ mɔgɔ n'i dɔnbaga o man ka aw kɛlɛ bari sabula a y'a sɛbɛn gafe kɔnɔ ko ni maa min bɛ se k'i kan bɔ cɛbɔ nɔfɛ ko a ka taabolow ye nin a kan ka nin critères kan ka ye a la laɲini mun kan ka y'a tigi la n'o yera ne la ne ye n kan bɔ bon a man ka kɛ kɛlɛko ye a man ka kɛ mɔgɔw bolo komi i n'a fɔ janfan tɛ sariya ye mun daga ɲɛ n y'o sira de taama donc n bɛ fɛ mɔgɔw ka faamuya tɛ o den mun kɔni b'an bolo gabɔnka la o ye nin ye bon an nana ye yan faamaw yɛrɛ bi jumadon in na n'o ye mɛnkalo tile 17 ye bon gabɔn faamaw ye a fɔ ko ka élection jɔ fɔlɔ walasa u ka nin ko in ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn kosɛbɛ ni ko min bɔra o tɔ la donc u b'o da an tulo kan an na sɔrɔ ka mɔgɔw kunnafoni donc an bɛ waati min na sisan nin kibaruyaw de b'an bolo yan an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ maliden bɛɛ lajɛlen ka an ye fɛn mun ye ka bɔ yan o de an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka kɛ tɔnba kelen ye a kɛra ale ye sa a kɛra mɔgɔ wɛrɛ ye sa o tigi ka an mara mais a ka an mara sariya kɔnɔ a k'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ bɛ ka sariya bɛɛ lajɛlen dafalen b'a la kɔfɛ k'an jamanadenya o dafalen bɛ ka sɔrɔ o sariya bɛɛ dafalen ka sɔrɔ a tigi la n'o tɛ an tɛ mɔgɔ si contre la a ye ɲuman caman kɛ koyi a ye ɲuman caman kɛ maliyɛnw ye nka maa caman fana bɛ yen u bɛ ɲumanw kɛ an yɛrɛ fana bɛ dɔɔnin kɛ koyi an seko dangayira la hali n'an tɛ setigibaw ye ten sa an yɛrɛ tɛ setigiw ye nka association tɔn ɲɛmɔgɔ kɔni tɛ setigi ko yala a sigilen t'o la quoi a sigilen bɛ tɔndenw b'u ka tɔn wariw fara ɲɔgɔn kan. Assalamualaikum somɔgɔw de kɔrɔ baasi tɛ. ayiwa falaye nin tɛ kandida filanan ye sa kunun an ye fɔlɔ lamɛn sisan sabanan an bɛna na o fana ka dantigɛliw lamɛn. ne ye kandida ye o conseil ye kalafili min bɛ ka labɛn Gabɔn yan ne ye kandida ye n bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin i ma. Vraiment anw fɛ Gabɔn yan bi in na anw bɛ ɲɔgɔn zamazama dan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ yan parce que aw b'a dɔn conseil président min sigilen bɛ Bamakɔ n'o ye Papa Abibu ye a bɔra anw fɛ Gabɔn yan a bɛ san 6 bɔ mais an nana ye élection selen ale yɛrɛ fana ye candidat ye an candidat 4 don mais an ka candidat sariya la i ka kan ka i ka carte d'identité consulat u ka kan ka y'i bolo a dati ma ban i yɛrɛ fana bolo de ka kan ka na n'i ka candidat ye ka n'a déposer mais anw y'a ye anw ka Papa Abibu ale yɛrɛ mana Gabɔn ya ɲinan y'a san 6 san 5 ye a bɔra Gabɔn a sen ma jɔ yan mais a k'a ye candidat ye a wa tilara ka na ni carte d'identité fana ye ka na o déposer donc o kɔni de ye anw kabakoya fo ka s'a dan na parce que n'i y'a lajɛ Mali ka carte d'identité consulat san 3 don
mami sa nuru ke malla o bo soro tuguti kani président de élection na Gabonya donc o de ato ko tiɲɛ da bɛ ne ye ko nkalon bi s'a la anw ye kule bɔ mali fan fɛ mali gouvernement ye ka dɛsɛ maa kuma dara ambassade la ka taa kuma ka dɛsɛ donc on est obligé awa taa yɔrɔ wɛrɛ tɛ kɔnɔ guwanjɔ la dɛ an taara yan nɔ autorités fɛ ka taa cogoya ɲɛf'u ye donc olu kɔni ye papier de di ko ka élection ko ɲɔgiri fɔlɔ olu bɛ n'u ka vérification kɛ k'a dɔn jo bɛ min bolo jo tɛ min bolo anw tɛ mɔgɔ si contre la anw kɔni b'a fɛ jamanaden bɛɛ ka kan jamana sariya la sariya min bɛ boli anw nugumamaw kan u ka boli sanfɛmaw kan jamana si tɛ taa ɲɛ ni sariya t'a jamana kɔnɔ donc anw kɔni bɛ sariya de nɔfɛ k'u ka se ka kɛ o kɛcogo la candidat fitinin tɛ yen candidat ba tɛ yen candidat bɛɛ ye kelen ye an bɛɛ de bɛ ɲɛmɔgɔya kelen in kɔ k'a ɲini donc ni mɔgɔ min bɛ k'a ye i ka k'a ye jɛlenya kan o de ka fisa mais n'i kɛra a ye k'a fɔ ko e de y'i tɔw ka tɔw furuki ka sɔrɔ k'i sigi a tubabuw b'o wele ko diyagoya faga an t'o tile la bilen donc an kɔni b'a fɛ k'u ka kɛ jɛlenya kan o de la anw fana sera an yɛrɛw ka sigi jamana ɲɛmɔgɔw ma ka papier d'u ma k'a f'u ka ko in sɛgɛsɛgɛ pour que a ka se ka kɛ tiɲɛ kan hakɛto bɛ nin kan sɔla rasul ayiwa fala ye an bɛ min fara a kan minisiri min sigilen don maliden minnu bɛ kɔ kan an y'a wele a m'an jaabi telefɔni na kabi juma wula fɛ alamisa wula fɛ an ye message caman n'o ye Musa Agatayɛri ye an ko an ye nin kibaruya in mɛn a ko bɛ cogo di i hakilina ye mun ye a la a m'an jaabi an ye message ci Abibu Sila fana ma k'a fana wele n'an b'a fɛ ka kuma ɲɔgɔnya nin ko in kan fo sisan a m'an jaabi nka an ye min lakɔlɔsi nin ko in na nin kan ka kɛ maloya ko ye anw bolo parce que anw ka jamana ko anw bɛ fɛ ka taga sira min fɛ ko ka sariya bato ka tilenna kɛ ne b'a dɔn k'a fɔ ɲɛmɔgɔw sen tɛ nin na non ɲɛmɔgɔ tɛ se ka don ni namara sugu la parce que nin bɛ kɛnɛ kan nin ye nin conseil de base dɔrɔn ye hali o conseil de malien yɛrɛ tɛ dɛ nin ye malien minnu bɛ Gabon dɔrɔn ka problème ye ni o ko kɛra tancogo la mɔgɔ bɛna mun de fɔ ni élection ou bien ni fɛn ɲɛnama dɔ bɛna kɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ donc ɲɛmɔgɔw k'u jɔ u jɔyɔrɔ nin ko yɛrɛ ma se ni ne yɛrɛ bolo nin ma se sama-samani ni nin na yɛrɛ a bɛ fɔ Habib e ye président national ye ka ban o b'i bolo a to Gabonkaw yɛrɛ ka maa sigi u kunna i k'i ka mandat tɔ kɛ ne bolo nin man ka kɛ ko gɛlɛn ye ko mɔgɔ bɛ se ka min fɔ mɔgɔ ye i ka min faamu u bɔra sisan k'a fɔ a san 5 ye nin ye i tɛ yen sɛbɛn minnu bɛ di k'i ye yen nka o tɛ ka sɔrɔ i bolo mɔgɔ bɛ mun de faamu nin na ka tila k'a fɔ ko u ye da bɛ gosi u taara minisiri ne yɛrɛ minisiri écrit minisiri ma ne jaabi n ye Abibu yɛrɛ écrit a man jaabi n'a y'a sɔrɔ hali aw fɛla ye min ye ni tiɲɛ tɛ a y'a fɔ mɔgɔw k'a mɛn pour que mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko jɔn ko ala u fana bɛ k'a fɔ ni u bɛ k'a kɛ ni nin daluya de mais nin ko in ka nɔgɔn tellement que hali a ma se yɔrɔ jan ɲinini na e tɛ yen a fɔra ko ni bɛ kɛ cɛbɔ ye e de bɛ wuli ka taa ka t'i ka sɛbɛn da i yɛrɛ bakun ni kɔni ka nɔgɔn ne bolo ni ma a ma se ko mɔgɔ k'a fɔ k'a b'i dɛmɛ nin na yɛrɛ min bɛ se ka kɛ o de ye k'a fɔ maliyɛn minnu bɛ Gabon bɔn komi ko bɛ tan an ka cɛkɔrɔba don a ye ko caman kɛ jamana ye a ye bɛɛ bonya a bɛ mɔgɔw bonya a bɛ dɛmɛ kɛ a bɛ nin kɛ o kama a y'a to komi a bilara Mali bɛɛ de kunna maliyɛn de l'extérieur bɛɛ kunna an ka to ni an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an ka bɛn ni mandat in ka ban nka ni nin banna a tɛ sigi aw kunna tuguni mais même nin na fala ye o ye sariya sɔsɔ ye parce que u ka vote sariyaw cɛ bɔra k'a bɛɛ fɔ sisan c'est à dire gouvernement man ka hali munumunu nin kunna quoi e bɛ jamana 70 kunna Gabonkaw dɔrɔn jɔyɔrɔ b'o la wa a ma f'i ɲɛna ko n'i bɔra Gabon kunna k'i bɛna bɔ jamana 70 in kunna parce que o kɛtɔ o ma nɔgɔn ne ye nin fɔ juge dɔ ɲɛna Bamakɔ yan
magistrat don terikɛ don ngo aw filɛ nin ye a bɛ ka kojuguba de lamaga a ye Abibu ka candidature kɛ pour que a ka se ka tɛmɛ Gabɔnkaw nana ni sɛbɛn ye a y'aw ɲɛ tugu a kan ngo mais nga ba aw rattraper dɛ ngo wa ngo fo rattraper juguba ngo parce que ni Gabon sigili daminɛna Gabon cɛ tɛ yen koyi aw dun ye yamaruya di ko a ka kɛ ko pour que mais o de kɛra o kiiri kɛra bɛɛ ɲɛna yan o sɛbɛnw bɔra mɔgɔw b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ don ale tun tɛ se k'a prouver ko ale tun bɛ Gabon donc n'i tɛ se k'o prouver a tɛ nin sisan k'i yɛrɛ ka taa physiquement i yɛrɛ bakun ka t'i ka sɛbɛn da hali n'i ye papier sɔrɔ sa ka bɔ k'o di mɔgɔ ma mais halisa an b'a fɔ k'a fɔ ko a bɛ se ka i ressaisi a k'a to ninnu k'u ka mɔgɔ sigi candidat saba min bɛ u ka baara kɛ et puis min ye ne yɛrɛ maloya ye nin ko ne b'a dɔn a ko Gabon justice de ye fɛn bloqué ko olu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ han Gabon justice o de y'a bloqué ko parce que ko malien minnu bɛ Gabon olu ye plainte don ko procureur ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a lajɛ sɛbɛn min bɛ yen n'o dira Abibu tɔgɔ la ani k'a jira k'a fɔ n'a sɔrɔ c'est comme fédération malienne de football fédération malienne de football commission dɔ b'a kɔnɔ k'a fɔ dɔrɔn ko n'a sɔrɔ Bavier bɛ kaso la n'a tɛ kaso la ko olu t'a kalama k'a fɔ dɔrɔn n'a sɔrɔ a bɛ kaso la ou bien n'a tɛ kaso la ko non k'olu dɔn ko t'o ko la bon n'a ye namaraw dilan ka kow sigi sen kan a bɛ taa laban nin de la o nin tɛ nin kɛnɛ ni mɔgɔ yɛrɛ man ka kuma nin na yɛrɛ parce que tellement que a bɛ kɛnɛ kan hali ni ministre ko k'a kɛ ministre tun bɛ se k'a fɔ ah bon Habib vraiment a lajɛ n'i ka denmisɛnninw e de ka mɔgɔw don u bɛ e ma ye u bɛ k'a fɔ ko papa Habib u bɛɛ ko k'u n'a ka di an problème t'an si n'a cɛ mais sariya la tant que an ka jamana m'a dɔn k'a fɔ ko sariya ye sariya ye somɔgɔ ko tɛ balima ko tɛ den ko tɛ limana ko tɛ a ka kan bɛɛ ye an tɛ taa ɲɛ bon ninnu n'a ma farati wariko n'o de don nin bɛ a ma nɔgɔn dɛ procureur m'a bloqué a Cheikh Umaru Konare ɲuman na Gɔlɔnkɔsi de ye sariya ye ala ka hakili ɲuman d'a ma Gabɔnkaw kɔni an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn u ye wulikajɔ kɛ nin ko in na sisan n'an bɔra Gabon ayiwa anw fɛ halisa tentative de coup d'état dɛ Burkina kɔni ko kunun ko cɛ dɔ y'i fa yɛrɛ la ka taa i ɲɛsin garde minnu bɛ jɔ palais yɛrɛ donna la ka t'i ki olu kan k'u ye cɛ fɔsɔ k'a minɛ dɛ o kɛlen sa min ye a kɔni ma tiɲɛni kɛ a ma se ka fosi kɛ sentinelle minnu bɛ palais donna la Kuduba olu sera k'u bolo da cɛ kan k'a minɛ ka taa n'a ye anw jeune patriote minnu bɛ Wakasa anw kɔni bɔra ka bɔlɔ minɛ ni Ibrahim tɛ taa yɔrɔ si foyi tɛ k'a la nka cɛ ala k'an kisi dɔrɔn k'an n'an cɛ janya sinon n'a bɛ kɛ don min aw t'i ye aw bɛ fara tɛgɛrɛ fɔlɔw kan yɛrɛ ti se an ka jamanaw fɛn minnu bɛ yen n'o olu ye tiɲɛ ye jamanaw ɲɛmɔgɔw k'u ɲɛsin olu ma ban tellement que farafinna jamanadenw ka ko ka nɔgɔn fɛn minnu bɛ yen ni mɔgɔw b'a nɔfɛ u bila o la dɔrɔn man parce que tuma o tuma coup d'état kɛra na tentative kɛra na a man ɲi dɛ signe ɲuman tɛ nka ala k'a n'a cɛ janya parce que ni ko ye Burkina sɔrɔ bɛ a bɛ komi ni ko ye anw sɔrɔ an bɛɛ lajɛlen turulen don ɲɔgɔn na nin waati in na ala ka hakili ɲuman d'an ma o Burkina kelen in kɔnɔna na ko transition tɔ bɛna na kɛ cogo di a bɛna na bila wa a tɛna na bila wa a bɛna na kɛ cogo di dɔ bɛ fara a kan dɔ tɛ fara a kan wa u ye ɲɔgɔn wele nin kalo in tile 25 a n'a tile 26 waga 2000 la ko min ye assise nationale de la transition ye o bɛ taa kɛ ye Burkinakaw olu fɛ yen o kɔrɔ sa ko samedi nata bi kunɲɔgɔn ale ni dimanche u b'o o baaraw kɛ waga 2000 kaw fɛ yen ko ni kunnafonidila min bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani farafinna fan wɛrɛ fɛ n'i sen bɛ se ka y'a la fana u ye bɔlɔlɔ sira yira k'a fɔ i bɛ se k'i tɔgɔ sɛbɛn nka olu t'i ka transport bɔ dɛ n'i bɛ fɛ ka taa kɔni dayɛlɛlen don i ye olu t'i ka transport bɔ Nigérikaw fana fɛ yen ko maire caman de bɛ yen minnu wulila ka bɔ u nɔ na sabula olu ye délégation spéciale de bila yen directement ka maire bɛɛ gɛn ko maire caman bolilen don ka taa Nigéria bi wa k'u to Nigéria timbre mun bɛ yen n'o u tɔgɔla dɔnnen ninnu ye k'u kɛlen don k'o ɲɔgɔnna caman dilan k'o bila circulation na a kɛra baara ye a kɛra baara ye
o Niger kelen kɔnɔna fana na u ka ministre min sigilen do bolimafɛn ko ma n'o ye ministre de transport ye ko ale ni société dɔw bɛ yen no olu ye soningola ye ko olu maa caman de welelen do bi bɔgɔ jeninen kan sabula ko min ye carte grise dili ye ko yurugu ko o yera o la waleya in ko a daminɛna kabini Bazoum tile réseau ba do ko a réseau ko a démantelera ministère in ale kɔnɔna na kibaruya misɛnw an b'olu da yen min ye an ka gugikaw a b'olu ladon ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka bɛɛ lajɛlen k'aw fo k'a fɔ ko min ye an ka bi baabu ye sa ale bɛna tali kɛ Gogi kan Gogi ale bɛ Mali ni Mauritanie dancɛ la yɔrɔ min do fana o b'a to baaraw minnu bɛ ka kɛ u fɛ yen o bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min na yaasa min ye o bɛ se ka faamuya cogo min na sisan sa an bɛ u ka maa bisimila maa fila kɔni bisimila minnu kan ka se ka kuma n'o o ye Abdramane Sisoko ye ale ni Samba Jawara olu de nalen no Gogikaw tɔgɔ la bi yaasa ka se ka na an masala degun min bɛ u kan u ka sigida la yaasa u bɛ se ka dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna a ko la cogo min na sa an b'u yɛrɛ fo k'u waleɲuman dɔn u ka baara la ani u nali la an ka studio kɔnɔna na bi ka se ka na masala an fɛ min ye faamuyali ye u bɛ se ka sɔrɔ ko in na cogo min na fala ye dɔnkilinin tɛ yen fɔlɔ u bɛ fisaya ko la. Aw bisimila jamukan min n'o ye kɛnɛ kan ye n'an b'ale sigi sibiri o sibiri an bɛ taa Mali ale ni Mauritanie dancɛ la sabula min ye degun kɔni a caman bɛ yen dugu min bɛ yen n'o tɔgɔ ye ko Gogi ani Gogikaw de bɛna na kuma bi ka masala Siso ça va i ɲɛ fɛn dɛ o kuma i ma sɔnna a ka ɲɛ kuranko dɛsɛ bɛ yan an k'an baw kunna ayiwa Jawara aw bisimila ko bɛ cogo di ça va aw bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔna na Gogi yɛrɛ ye yɔrɔ jumɛn ye mun ni mun bɛ kɛ Gogi mun bɛ sɔrɔ Gogi a bɛ Mali fan jumɛn bisimila salam ka don kuma na alhamdulilahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ala ne tɔgɔ Samba Jawara ka bɔ Gogi alhamdulilahi avant tout d'abord an bɛ Kasimu n'a ka délégation fo yan radio so kɔnɔ yan alhamdulilahi o fana avant tout d'abord an b'an ka ɲɛmɔgɔ fo parce que adamaden sali ka don kuma na i ka ɲɛmɔgɔ b'o fo fɔlɔ ka taa dugutigi la ka na maire la ka na ka alimamu la ka na an ka ɲɛmɔgɔ bɛɛ la Gogi voilà an bɛ bɛɛ lajɛlen fo inshallah kuma ye min ye n b'a to Sisoko bolo Sisoko bɛ tɛmɛ ni kuma ye quoi inshallah Siso an bɛ fɛ ka Gogi yɛrɛ dɔn fɔlɔ a bɛ fan jumɛn mun ni mun bɛ kɛ Gogi min ye Gogikaw ye bamananw de ka ca ye wa ou bien anw marakaw de ka ca ou bien filaw ninnu nɔnɔtigi ninnu de ka ninnu yɛrɛ tɛ nɔnɔtigi ye tuguni siribe ninnu de ka ca ye wa ou bien jumɛn de ka ca ye i bisimila. Ayiwa inshallah ala ka di sababa bɛɛ an bɛ foli tɛnku bɛɛ lajɛlen ma aw minnu y'an bisimila ani lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen donc foli tɛmɛnen ko an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an ye Gogikaw ye komi ye ɲininkali kɛ Gogi ye yɔrɔ jumɛn Gogi ye Mali dugu dɔ de donc n'i ko Gogi chef lieu de commune de do chef lieu d'arrondissement de do Gogi bɛ fan jumɛn a bɛ ɲɔrɔn cercle kɔnɔ donc n'i bɔra Bamako ka kati sira minɛ après Djidje après Kolokani Djidje ni Djema i bɛ kunda ɲɔrɔn kan n'i tɛmɛna ɲɔrɔn i bɛ kunda Mauritanie sira tɔ kan donc dugu laban min yɛrɛ bɛ yen nɔ yen de Gogi voilà Gogi est composé majoritairement composé maraka de ka ca voilà bon sigibaga kura dɔw bɛ yen nɔ sisan minnu bɛ ka na fara an kan dɔɔni dɔɔni n'o ye siya wɛrɛ n'u bɛ ka bɔ yɔrɔ wɛrɛw olu kɔni kelen kelenw ye mais bon presque an bɛ se k'a fɔ a bɛɛ maraka de voilà fulaw fana bɛ yen nɔ olu fana bɛ an mɛnna a dun an y'a mɛn k'a fɔ Gogi tɛ bi dugu ye dɛ non Gogi tɛ bi dugu ye
parce que dugu min n'an bɛ se k'a fɔ depuis 1800 a dugu bɛ yen nɔ fo sisan bon yɔrɔ indépendance ko kuma kɔni tɛ fɔ yen nɔ indépendance taara k'a to yen et recensement kɛra k'a recenser en tant que village en 1959 donc minnu bɔra ɲɔrɔn administrateur minnu bɔra ɲɔrɔn ka na recensement kɛ olu donnen don olu bɛ yen nɔ bon an kɔni ka problème daminɛna depuis o recensement ko kuma in de fɔra ko kana dugu recenser en tant que village malien depuis o wagati fo sisan an bɛ degun kɔnɔ voilà a degun kɔni bon n'an bɛ se k'an da don a la sisan ou bien a bɛ se ka dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna parce que an nakun ye degun ko in ye bi hali n'o y'a sɔrɔ Jawara tɛ fɛ ka fɛn fɔ fɔlɔ n'a tɔ ni faranga dɔ b'i bolo dugu kɔnɔna ko kan hali bi yanni an ka don degun na. Inshallah, comme Sissoko y'a fait chomna et du composition fait chomna, c'est vrai marga de majorité. Voilà balma tout si awre nana si anga mbede kili. Alors comme Abdraman de anga porte-parole mbe kuma tabolo abe temina toyo. Awa Sissoko. Naam. Amaro nga fɔ ni ye Gogi yɛrɛ tɔgɔ ta k'a lajɛ. Ne yɛrɛ kɔni ye Gogi kɛ min ye. Polisi minnu bɛ mɔgɔ ka wari minɛ u la i t'a tɔ Moritani. Ni ye Gogi fɔ dɔrɔn an b'o de ye ani transporteur an b'o de dɔn kosɛbɛ walima degun wɛrɛw bɛ yen minnu olu si tɛ kelen n'olu ka dɔgɔ degun kɔrɔ wa. Bon o ye aspect fitinin de an ka degun kun kɔrɔ. O tɛ foyi ye. O tɛ foyi ye. Anw ye tɛmɛsennaw ye anw ta ye ka nɔ. Aw ye tɛmɛsennaw de ye aw ta ka nɔ an minnu b'a la an minnu wolola yen ka mɔ yen nɔ donc ne yɛrɛ si bɛ san 40 dɔɔnin na bi n'a fɔra ko an wolola ka mɔ hali bi o degun kelen ninnu bɛ yen nɔ. Bon a degun yɛrɛ bakuruba ye jumɛn ye c'est d'ordre administratif o ye do gouvernement fanfɛla ye parce que n'an ko gouvernement fanfɛla ani jamana dɔ de bɛ frontière la n'o ye Mauritanie ye o de degun b'an kan o degun b'an kan ni mun ye parce que n'a fɔra ko dugu i ko sɛnɛkɛyɔrɔ n'a fɔra ko dugu i ko baganw bɛ taa dumuni kɛ yɔrɔ min na n'a fɔra ko dugu voilà fɛn wɛrɛw bɛ kɛ fan fɛ min tɛ dugu kɔnɔna ye mais an ka dugu kɛlen sisan a cantonnera c'est à dire dugu lamini dɔrɔn juste aux concessions sow daw dɔrɔn i tɛ se ka un pas deux pas ta ka taa o b'a fɔ non ko yan ye Mauritanie bon or que ni n ko a degun fanba bɛ gouvernement ka côté la gouvernement ma dancɛ yira an na k'a fɔ ko nin ye Mali dan ye voilà nin ye Gogi dan ye Mali fan fɛ voilà an man kan ka tɛmɛ nin kan bon o ma yira an na o de degun b'an kan n'o kun yira an na problème caman. O bɛ san joli bɔ o ma yira aw la. Depuis Gogi kɛra Gogi ye o ma yira an na. Ayi. Dugu k'a fɔ ko nin ye an ni karisa ninnu dancɛ a tɛ se ka sɛnɛ kɛ ka se fo yan o ma fɔ aw ye. O ma fɔ an ye. mais est ce que Mauritanienkaw bɛ don ka na an ka territoire ka aw Gogi kɔnɔna na ka na baaraw kɛ min b'aw bali yan. O yɛrɛ de degun ye minɛ an bɛna don o de kɔnɔ. Parce que problème min ye n'a fɔra sisan ko karisa ka da yan niveau la karisa ka dan niveau la parce que n y'a f'i ɲɛna cogo min na k'a daminɛ 59 fo sisan problème bɛ yen nɔ bon ni faamaw nana a bɛ fɔ aw ka dan yan niveau la maliyɛnw Mauritanienw fana aw fana ka dan yan niveau la. O bɛ kɛ faamaw sigilen ɲɛna. O bɛ kɛ faamaw sigilen ɲɛna mais faamaw man'u ko dɔn dɔrɔn o bɛnkan si tɛ waleya a si tɛ waleya mɔgɔ fagaw bɔra la caman parce que an kun bɛ sɛnɛ kɛ yɔrɔ dɔw la. N'a fɔra sirakaw nan'o bɛɛ minɛ n y'a f'i ɲɛna cogo min na ka village cantonné juste sodaw la sɛnɛkɛ yɔrɔ bɛɛ minɛna na an tɛ se ka bɔ k'an bɛ taa sɛnɛ kɛ donc o y'a dama problème an tɛ se ka bɔ k'an bɛ taa lɔgɔ ɲini k'an bɛ taa bin ɲini k'a di bɛgaw ma o fana y'a dama problème ye. Gogi kɔnɔna yɛrɛ la. Gogi kɔnɔna yɛrɛ la Gogi kɔni Gogi entouré don des 3 côtés a côté saba bɛɛ ye Mauritanie wa a côté saba i tɛ se ka 500 mètres ta ka taa côté si fɛ. Ni ma lajɔ k'a fɔ ko yan ye Mauritanie 500 mètres 500 mètres i yɛrɛ bɛ se ka taa o ma Gogi dan ye sow dɔrɔn kɔnɔna yan n y'o de fɔ mɛ o de kosɔn ko cantonnement de b'an da la Gogi dan ye sodaw dɔrɔn de Mauritanie fanfɛla la sɔrɔdasiw de jɔlen don ka aw bali wa ou bien dugudenw de kɛlen don ka marifa ta ka ɲɛsin aw ma n'aw tɛ se ka nin baara ninnu kɛ. Bon Mauritanie fanfɛla la fɔlɔ civiliw de tun bɛ yen nɔ n'an taara an n'olu de bɛ bila ɲɔgɔn na bon an civili damaw ni min sera min ma don min na o kɔni mais laban in na an yɛrɛ y'a ye san u nana ni poste damadɔ ye. Mauritanie faamaw. Voilà Mauritanie faamaw nana ni poste baden de ne yɛrɛ ni san ta laban min kɔnɔ
min kono san poste mi installera akacha gogi awo bon u ka contrôle de be fambe folo ni tara logo nyini na inato ini suraka civil de be tu nyogona Mauritanie civil de be tu nyogona donc aba bo nyogona ni sera kana ni ka logo ibna na mais zena 600 ini marfatigu de be nyogona fobi yala civil ni marfatigi be se ka kelewa o kala o ko to kala yo afa ga ci la ke ahon o segende bandala marfatigi e bolo la ngolo donc jaga farde ha ngi jaga farde ay bon ni mi fembe no ama fode bonyani karama ko ka famu awo wala parce que e bolo la ngolo e ka to ki kwada marfatigi ko e gon baro ga ko ni o tikele yo o tikele bon akawe ya est-ce que ka chama yera mugo fatura mina ni u degu na ya la se nyoro gouverneur ma comme ça gouverneur be nyoro akawe yera aka chama yera bo comme gouverneur ko sayna koy yan gouverneur kana préfet be no problème fen mana ke no préfet de be wele kuma dola aba na sensibiliser kabena bo kuma dola atena a problème amba sigi kam munyi na fo korole amba munyi chogomina wa nyere kuma dola ambe pan olube kuna kana fo bamako ministère ula katanda makashie no wala sa fembe se ga boala mais au bela ça revient à la même chose donc solution tambolo bon ali kosa ina nango ko akado de la que 2020 n'est-ce pas voilà précisément mois de juin 2020 anga mo tara logni na unato donc sur la civil ou kumbe ni donc gendarmerie de nana fait interposition na ça donc Mauritanie taw Mauritanie gendarmerie voilà Mauritanie taw de nana donc to manga unde la don paf marquage fait kunka umbora anga mo banana sur place do sara minum banana hali 600 silen fleur mina adobe bamako na be ga forake a opéré la tête 2 semaines et bon mais comme gouverneur on a sur le gouverneur mana 2020 on a sur le gouverneur mana voilà mais préfet m'a fait fois à la au Kenya bon préfet unana numéro passé na unana ambolo fe nganga kechogo mina na ma kete par exemple mo de sara mo de banana. Donc la première des choses, monde kanga ke 600. La prise en charge de ces blessés au maquet damado kumala kumate kunini ku don ere. On gogi ka o debe ko lu frake jusqu'à présent. Yere. Minu jogina yere de u frake. Anga foli be awati député minungu be nyoro député do ye boloma faradi. Anga foli bo yo wakati hakili tu tokola mais olugo ne boloma faradi al na kera wa 500 voilà 150 000 au lieu de wakati on a boro la mo shika contribution mana angoyi alsa jogine mba awbolo alibi ni residibe fleni ale wolo dogoni o de bananendo a opération de kera parce que fenye bali ale mâchoire be de boala donc opération successive ou de bega kola donc ali 600 afin de bega fenye réparer agno réparer à plus de comme 700 000 afin à facture au bamboloka ni kalo yere kono oh mais c'est ça amé ou ben nantaro nasro jouara ni be faka do fara de gonu nga parce que mama indagala parce que sama si so ni na do ko inshallah wala mbira min fanga ga si so ga kuma ga kasulunye min de uban ka tienre la pour que amba ni autorité fait barake ka min de uban ka problème c'est quoi si so ya fu chomna nanka dombe ta logni na anka demsono be anka donu be ta logni na vraiment te da ibe darete sono parce que ni ka demsono do logni do parce que ni ay fanta ambara anka fanga jumeya fanga ko itiska lafia nasro ni sene yoroti bolo nasro logoti bolo yalo fanta ko nesga ko gaji tambara essentialité foité sarbonté logo de be ni afuko vraiment fanta ibeta logo nyini kaneka gaz ito soro ere tout un problème parce que amba nyini de l'état ka jija malika anka yoro mi ka fanyana ore nyokonte sun harbi ni demso tar logo nyina te fanga no beta doro sira ko bo blawnye ka ko logo minala bolankolo bene goye harambe minti fanga taru jele be jele be mina anu juru no wa be mina obelana har bi fana wa c'est pareil mais no munu ba mina wala surasu de do wa be civil de surasu amba fo surasu l'état de boko fait
faut dire Olu la ka état de b'u kɔfɛ. faut dire la vérité à l'en face parce que vous fɛn fɛn bɛ kɛ l'état de b'u pousser. Non, ne bɛ fɛ k'a faamuya ni wale bɛ senna hali bi yan. Voilà har bi a bɛ yen. Bi Har bi a bɛ yen. sɔgɔmada in Har na. sɔgɔmada bɛ yen parce que u ka l'état de b'u pousser k'u ka nin kɛ ni wulila dɔrɔn i bɛ l'état sɔrɔ i ɲɛ ye sans faute ni wulila dɔrɔn i bɛ l'état sɔrɔ i ɲɛ har poste dɔ tun b'an bolo an tun bɛ taa fɔlɔfɔlɔ an tun bɛ taa ji de ta ye k'a min fɔlɔfɔlɔ hatemɔgɔ ninnu taara ka kolon in ka gere kan wulila ka taa kolon in ka taa fɛngɛ bɔ a kɔnɔ ka bɔ a kɔnɔ sa maire kolon min tun bɛ yen o ye poste gɛrɛ o yɔrɔ in na maire kolon min tun bɛ sisan ala ka hinɛ a la Jabi o ye poste gɛrɛ a ko non o tɛ se ka sigi o ye poste in lawuli ka bɔ yen sisan u nana fɔ o yɔrɔ in de la sisan fo gogi danara u bɔra yen yɔrɔ kɔnɔ yen u nana sigi yen comment on peut vivre comme ça an b'a ɲini l'état fɛ dɛ vraiment u k'an dɛmɛ ni gogi bɛ se ka bɔ nin degun kɔnɔ cogo min na vraiment si sinon c'est trop. mais Sisoko min bɛ mɔgɔ i kamana na o ye k'a fɔ armée ka wulikajɔ bɛ sen na frontière na a kuma bɛ ka fɔ o tuma gogi fan sen t'o la wa ou bien sɔrɔdasiw tɛ aw ka ko kalama de. bon sɔrɔdasiw b'an ka ko kalama n'an ko faamaw ma k'u t'an ka ko kalama u b'a kalama parce que fɛn fɛn bɛ passer jamana kɔnɔ u b'a bɛɛ kalama mais problème ye min ye souvent bon ni k'i b'a kalama ou bien n'i b'a kalama n'i ma wuli k'i jɔ bon an t'a dɔn an bɛ min fɔ o yɔrɔ la sa mais en tout cas u b'a kalama mais est ce que sɔrɔdasi ninnu ka nin sisan wulikajɔ ani problème frontalier olu géré cogo tɛ kelen ye. voilà est ce que u géré cogo ye kelen ye sinon an ka dugu la n'a fɔra fɛn fɛn ye service déconcentré de l'état ye ka daminɛ sɔrɔdasiw gendarmerie polisi douane a bɛɛ bɛ yen nɔ a bɛɛ bɛ dugu in na bon nin bɛɛ bɛ dugu min na n'a fɔra ko nin degun bɛ tila ka taa tuguni k'o sɛgɛrɛ bon an t'a dɔn an bɛ min fɔ voilà bon an kɔni ka degun fanba ye fɔlɔ-fɔlɔ n'an ka sɛnɛkɛyɔrɔ in sera ka sɔrɔ sɛnɛ an ka ka bɛn ni samiya ye ka bɛn ni samiya Jawara y'a fɔ cogo min na fantan jigi ye dugukolo de o kɔni mais dugukolo t'an bolo côté saba bɛɛ fɛ dugukolo t'an bolo bon ka don vers l'intérieur du Mali donc yɔrɔ bɛɛ bɛ dugu ninnu ka dancɛ ko don voilà dugu dɔw bɛ mais est ce que dancɛ kun baara de la ka kɛ a gogi ye wa est ce que gouvernement kun de la ka taa k'a fɔ ko bon an ye dan jira an bɛ dan jira aw la aw minnu ye maliyɛnw ye aw kana tɛmɛ nin kan ani k'a fɔ sous préfet fana ɲɛna a ka hakili to o la parce que a kɛra cogo cogo gendarmerie fana kan ka sɔrɔ aw ka yɔrɔ la yen gendarmerie bɛ yen olu kan ka u hakili to aw la aw man ka to ni degun kɔnɔna ta ko o bɛɛ tɛ se ka se ka ɲɛnabɔ ne m'o tɛ k'o de faamuya quoi bon o dancɛw hali n'o yiralen don parce que a bɛ fɔ ko san dɔ la fɛn a baaraw dɔ kɛra o fana kɛra i n'a fɔ mɔgɔ faga dɔ de kɔfɛ i n'a fɔ 85 san o san sirakaw bɛna dugu kura dɔ de jɔ san o san u bɛna dugu kura dɔ de sigi o dugu kura ninnu sigitɔ n'an ka mɔgɔw ma jɛn n'a ye a bɛ kɛ mankan ye fo ɲɔgɔn faga bɛ bɔ olu bɛna dugu sigi aw ka dugu kan wa an ka dugukolo kan an ka sɛnɛkɛforo ninnu kan olu ka dugu o de la ne bɛ fɛ k'a dɔn préfet sous préfet sa o ale jɔyɔrɔ ye mun ye o la sisan bon sous préfet i n'a fɔ sous préfet dɔ tun bɛ yen nɔ wagati o y'a essayer k'a jɔyɔrɔ fa mais o yɛrɛ fagara sous préfet Kuturu yɛrɛ fagara a ko la wa a ko la donc sous préfet Kuturu fagara ko min na yala dugudenw bɛ mun de fɔ o la yɔrɔ a kuma ka ca donc ko o de la an wulila an bɛna an dama kasi walasa faama minnu bɛ yen sisan n'u ni fɔlɔ taw tɛ kelen ye u k'a yira an na waleya la sinon tiɲɛ na an kɔni sɛgɛnnen don u k'a essayer mais est ce que nin waati laban in na komi ni ne y'a faamuya administration territoriale ale ka yɔrɔ la olu de kan ka u ɲɛsin nin ko in ma parce que mara kama bɔlen ni mara kɔni ko bɛ olu de bolo yan'an ka taa n'a ye sɔrɔdasi kunda est ce que olu minnu yɛrɛ ka ciden ye sous préfet ye aw fɛ yen sous préfet min bɛ yen bi aw y'a fɔ a ɲɛna komi nin ko bɛ taa an tɛ taa n'a ye sanfɛ an ka bɔ n'a ye sous préfet kunda yan komi e tɛ ka se ka fɛn ɲɛnabɔ a la ka taa n'a ye gouverneur fɛ yen ni gouverneur ma sɔn aw yɛrɛ gogikaw aw k'a ɲini Bamakɔ yan maa minnu bɛ yen ni olu bɛ administration territoriale kɔnɔna na ka nin baara ninnu kɛ k'a da u tulo kan aw y'olu kɛ wa bon nin yɔrɔ la an ka foli bɛ an ka maire ye Muktar Ahmed Sise parce que a wulila ka jɔ k'a fɔ dugudenw ɲɛna an kan ka min kɛ o ye de sisan ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ ka sɛbɛn kelenw kɛ ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan
k'a di sous-préfet ma sous-préfet ka wuli a ka se n'a ye préfet fɛ yen préfet fana ka se n'a ye fo gouverneur fɛ yen o waleya kɛra a bɛ daminɛ duguma de ka yɛlɛ voilà a bɛ daminɛ duguma de ka yɛlɛ o waleya kɛlen bon gouverneur yɛrɛ ye hakilina sɔrɔ k'an ka dugulamɔgɔw wele ka daminɛ mairie yɛrɛ la comme chef de commune de la mairie bɛ yen nɔ sous-préfet dugutigi ani alimami k'u ka taa u taara k'a fɔ problème fɛn fɛn b'an fɛ yen nɔ a bɛ ka recenser k'a d'a ma a fana b'a remonter bon o kɔni kɛra bon ni sisan cɛ an kɔni sigilen bɛ ten jaabi mana an sigilen bɛ ten an t'a dɔn a bɛ niveau la mais jaabi kɔni ma se an ma voilà o de kosɔn an ka wuli ka essayer ka effort wɛrɛ kɛ min t'o ye parce que an sigilen don an ni dugu min bɛ ka taa vers l'intérieur an n'o cɛ à peu près 7 ou 6 kilomètres bon an n'olu bɛ dugukolo kila sɛnɛkɛyɔrɔ kila de bon n'a bɔra o la sɛnɛkɛyɔrɔ foyi t'an bolo tuguni bon yɔrɔ fitinin minnu fana tun b'an bolo an n'o dugu in yɛrɛ cɛ État avec l'implantation des services déconcentrés u bɛ ka n'o bɛɛ fana récupérer awɔ ni douane nana hectare joli 5 bɛ tan u y'o ta port sécu bɛ na ainsi de suite donc a bɛɛ bɛ ka na kɛlɛ mais nin yɔrɔ in na Sisoko ne tɛ ko dɔ faamu dɛ parce que e bɛ ka nin mun fɔ nin ye o kɔrɔ jamana ka bolofara baarakɛ cakɛdaw olu bɛ ka sigi aw ka dugu kɔnɔ o dugu kelen bɛ se ka kɛ cogo di ko aw tɛ se ka sɛnɛ kɛ ne b'o de faamu an kɔni tɛ ka se ka sɛnɛ douane mana kɛ yen ka polisi kɛ yen ka gendarmerie kɛ yen aw ka lakanako n'aw ka n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na aw yɛrɛ ka jamana dugudenya kɛli baaraw kɛli hali forotaga ni dɔgɔtaga aw tɛ se k'o sɔrɔ o tuma aw n'olu fana cɛla bɛ cogo di n bɛ fɛ k'o fana faamu parce que n'olu bɛ yɔrɔ la o kan ka kɛ basigi sababu de aw bolo a kan ka se ka baara kɛ u kan ka dɔn olu fana kan ka dɔn k'a fɔ ko u ni dugudenw u sigikun ye Mali min ye Mali fa minnu b'o territoire kan u k'olu fana denw fana lajɛ kosɛbɛ i y'o fɔ cogo min na parce que olu service dɔw kɔni nana ni san tan laban in kɔnɔ i n'a fɔ polisi gendarmerie ani douane mais min kun bɛ fɔlɔ fɔlɔ o ye armée de sɔrɔdasiw bon fagali fanba yɛrɛ kɛra k'olu de to yen nɔ hali fagali min kɛra Kosa in na à moins de 500 mètres de poste militaire hali ni jumeliw b'i bolo ni jɔlen bɛ yen nɔ i bɛ se k'o bɛɛ ye mais kuma bɛɛ ni ci taara u ma mun de bɛ yen nɔ ordre ma d'a ma an tɛ se ka bouger bon an kɔni bolo u nana u bɛ jamana ka baara de la mais tiɲɛ yɛrɛ la k'a fɔ k'u b'an gogikaw ye o kɔni fo ka waleya an k'o ye f'an k'o ye par preuve sinon a fɔlen kɔni tiɲɛ yɛrɛ la o t'an kun minɛ tuguni voilà Juwara a kɛra cogo o cogo dugu kɔnɔ alimami na kɛ yen kɔni dugutigi na kɛ yen aw n'o olu ka sigi aw minnu ye dugudenw ye o tuma olu t'aw kunkanko kow ɲɛnabɔ wa walima olu se ka wuli ka se ɲɛmɔgɔw ma aw n'olu ka bɛn hokumu kɔnɔ parce que duguden bɛɛ lajɛlen de kan ka kɛ kulu kelen ye ka ɲɛsin nin gɛlɛya in ma parce que min bɛ ka ne kabakoya an tɛ se k'a faamu k'a fɔ ko douane bɛ se ka kɛ yɔrɔ la polisi bɛ se ka kɛ gendarmerie bɛ kɛ ko nin degun ninnu bɛ ka kɛ senna hali bi olu ɲɛna o man kan ne kɔni bolo o man kan se ka kɛ tout à fait normal parce que ni mɔgɔ ye nin kuma fɔ mɔgɔ ɲɛna ka da la ka gɛlɛn ka vraiment Sisoko y'a fɔ cogo min na u bɛ yen l'état bɛ ka fɛn sɔrɔsi bɛ yen ka u ka intérêt foyi t'an kan non ne b'o de fɔ fo k'an k'o de fɔ ka jɛya parce que u ka l'intérêt parce que ni mɔgɔ tun tɛ goge u tun tɛ sigi o ye tiɲɛ ye ni mɔgɔ tun tɛ goge u tun tɛ sigi k'aw ɲɛ b'a la an ka denmisɛnninw an y'a fɔ degun min b'an kan foro ni y'a fɔ ko an ka jama tɛ yen pétrole tɛ yen gaz tɛ yen an ka gaz y'an ka sɛnɛyɔrɔ de ye an ka sɛnɛyɔrɔ bɛ minɛlen b'an bolo plus que 50 ans et u nalen u ma foyi san 50 plus que ça san 50 olu dun bɛ san 10 dɔrɔn voilà sisan u bɛ yen dɔrɔn il fait leur intérêt seulement faut dire la vérité en face u bɛ yen u ka intérêt la an bɛ degun min na foyi tɛ bɔ a la hali n ye poste min fɔ Muritani ka poste min réclé la ka na militaire est ce que civil bɛ se ka faama ka poste wuli ka bɔ yan pourquoi olu ma taa u ɲininka est ce que aw y'a ka poste tun bɛ sigi yɔrɔ min na ka na Gogi fan fɛ mun na an ma taa u ka Sisoko ye min fana fɔ n'u fana nana Muritani fanfɛla la n'a fɔ an ka taa yɔrɔ ɲini ka sigi yen i tɛ sɔn abada pourquoi i tɛ sɔn ka taa an bɛ sɛnɛ kɛ foro min na u bɛ tɔgɔ de minɛ ka sigi o kɔnɔ vous trouvez ça normal il y a quelque chose qui cloche an b'a ɲini de vraiment l'état ka min bɛ yen a k'a fɔ an ɲɛna tant que si on est malien vrai
si nous n'an malien o ka fanyana an ka hake mi l'état ka odama nante malien fana n'an ye murtane o ka fonyana an beta faru kan be lafiya parce que an ka chama an ka mo chama de fara ni a cité plus que 5 combien de personnes plus que ça tout l'état kan ka mo fa doro itara lo nyini itara binyini ki fa comme chien l'état fana bo kalama te foi bola pourquoi har dona pedini men fa di comme fara an ka ministre wele ko gata ko be café mina t'imagines ça Koube café mina. Moi salé ko wele o mata koube café mina. Vous trouvez ça normal? Ça fait mal. Faut qu'on gagne fois. L'état mais mi faudra jusqu'à mbana l'état ka wele ka ijo la anga ni yoro ya. Ka dan woni nga fo yi. Akwa fanyana, c'est tout. Ni be do. Na se ka do ro na se ka do. Voilà, nous yo fona ambi lafia. Ambaro ko ni e murtane yoro e, ni e maliga yoro e. Ni beta ola ibe autorisation nyini kaduma. Si ça murtane nya mero ko ni beta lo ina fo ikata papier rotige. Murtane on fait ya. Voilà. Faut avoir une justification. Voilà, faut avoir une justification de où. Si ça ambe dukutu yerewele ambe na almami wele mimbala c'est qui sont des doyens et veut faire chamado katimanga ambe na wele téléphone na mimbe yabana finyana ala sona dukutu yere non almami yere almami mais Sissoko Abdourahmane ne ma min famia autrement sous-préfet mbeyo ale jora jume bismillah voilà. Donc, sous-préfet... Parce que justement, c'est le représentant de l'administration là-bas. Bon, parce que sous-préfet, Chaman Temena, non, n'est reconnu, Yana, Minun Temena, non, à nous, le Baraki, non, mais Mimbe 600, à la coach, n'est pas délicat. On est Tarago, il m'a attaqué Numbela, parce que Nantara sous-préfet, nous me corolé, à mettre nous, le Bessia, Barcomé, ni bon. Ntaga tempérament ntaga fendo me chenre la aga bara sous-préfet to koni chena mbulu fo mais ale koni albi ambesi Sissoko kana munu kuma kala exactement e ta fo kunjume na aye munga no mabe ebe to fo ulu temena ale de be bi ta ale fo kuma teki sabo de wa no de fo parce abe no amba ngania kafoka mina seka ajorofa. Voilà, mais pour l'instant, est-ce que c'est le cas? Moi, je dirais non. Voilà. Bon, comme Anya Fochogo Mina, Menda et Mentigilai, ni solution Seragake. Donc, bon, on va faire comment? Il faut déplacement quoi. Voilà, mais pour l'instant, il me faut du coup. Tiens là ani minu mbora eno anulu chekaja parce que luku mandala halu tesega fembanga problème na ubandu susuma anu be baroke anga ngata sira mfo bo irana voilà mais ni 600 ba fo chogo mina dugu kono ni sous préfet qui era de ani minu me nyona bita si olu de fe baroni temina voilà anko ni tesega ajigiya kebna seka fe fenka onye mimba andu susuma. Or que quand il y a un problème, ka bere levé rapport sur rapport al nabe ke kalo ou be semaine ka blakata sans fait. Donc ça fait mo fana ka la je de mum banka donc obina se ka wuli chogomina. Mais no teke ko kuma be aya usigi aba usigi chogomina kurole kamuno dokera. Mo dumbe funteni katafe de gunto be ka jugo ya katafe. Don na tawla juara abuna munne labe. Don nata na ni ala sona na gere micro la don voilà ni don nata na amba fait en ka Kassim de invité niveau de kata terrain à la base gogi re ni ala sona kata police nunu ananga duguti ani mairie ngwe wakele ne minena ay wakele minena voilà ni tara mi tato Mauritanie wakele ne minena ne tara Mauritanie wa fa ko ne gateme imayela voilà mama no ko chama ne be ka Kassim minga gilam mayere chen la anga chimo fo kanka anka daimi anko lode na modo durante ante lafia voilà ni o mal fengere hare mi yo fo anga che fara gouverneur ya fo nyana ko kana ko anga srabla ay tunye srabluki ako anka il va trouver une solution gouverneur avec dati mi fo ya be wuli amana jusqu'à présent mana cela veut dire que attendre la je mo de quoi hein. Parce que voilà, on bara souvent ante wuli jona, ante afeka parce que ka fali ke ka fin feka, amba kodo moya entre nous. Ka harmane ni ka l'état ti fin couvrir quoi vraiment ka gelen.
voilà kuma kɔni b'o de kan san Abdurrahman laɲini ba jumɛnw bɛ yen ani aw bɛ se ka wulikajɔ jumɛnw kɛ hali bi ka ɲɛsin ɲɛmɔgɔw ma parce que anw yɛrɛ tun bolo armée bɛ baara min na n ko aw bɛ k'a tɔnɔ sɔrɔ komi mɔgɔw bɛ ka kɔgɔjugu kumaw fɔ sisan ko yɔrɔ dɔ bɛ yen ko n'an y'o sɔrɔ ko an bɛ se ka taa kɔgɔji la ne tun ɲɛna n ko gogi y'o fa de ou bien aw n'o yɔrɔ in ka jan de. an n'o yɔrɔ ka jan. o ye Pileli fanfɛla de ye. bon est ce que o tɛ ɲɔrɔnya o tɛ Nara fanfɛla de ye. certainement o bɛ se ka. parce que frontière b'a ni Nara fana ni ɲɔgɔn cɛ Mauritanie ni Nara ka jan. frontière ka jan plus de 2000 et quelques kilomètres. bon fɛn an ka laɲini ye min ye parce que an bɛ état de wele parce que an ye jamanadenw de an bɛ état de wele appeler l'état face à ses responsabilités a ka responsabilité ye mun ye jamana kɔnɔdenw k'u tanga k'u kɔlɔsi a ka devoir fɔlɔ ye o de ye n'a fɔra ko jamana kɔnɔdenw bɛ faga i ko sɛ ta tɛ mɛnɛ sisi tɛ bɔ foyi tɛ bɔ a la n y'a fɔ cogo min na hali assistance tɛ yen nɔ an kan k'o ɲɛfɔ cogo di bon an ka laɲini kɔni fanba ye min ye i n'a fɔ ko fɛn i yɛrɛ da magara la cogo min na an ka sɛnɛkɛyɔrɔ n'u bɛ se ka sɔrɔ yanni samiya yɛrɛ cɛ o de ka ɲi ɲinan an ka sɛnɛ kɛ surtout ji bɛ n'ale ɲinan cogo min ji bɛ n'ale bon bɛɛ bɛ Sahel dɔn c'est désertique problème bɛ yen nɔ bɛɛ b'a dɔn voilà n'i y'a fɔ cogo min na an ka sanu jama n'an ka sɔrɔ fɛn bɛɛ sɛnɛ in dɛ sɛnɛ mana bɔ yen nɔ bɛɛ ka mara mais ni bɛɛ ka min bolo bagan sugu jumɛn bɛ mara aw fɛ yen ka caya bon bɛɛ ka min bɛ yen nɔ misi saga ba o de bɛ yen nɔ ba kɔni ka teli voilà mais a misi n'a saga bɛɛ sisan a bɛɛ bɛ segin i ka so de o tɛ taa yala kungo kɔnɔ n'a taara yala o kɔni o y'i bolo bɔlen a la a bɛ kɛ Mauritanienw ta ye a bɛ kɛ Mauritanienw ta ye misi fana la même chose parce que hali ni olu ma taa n'a ye fɛn i y'a fɔ cogo min na i sinankun ninnu dɔw fana bɛ yɔliyɔli la donc u bɛ taa n'a ye donc finalement parce que n'i ma a bɔ i bolo ou bien n'i m'a siri taa yɔrɔ t'i bolo an y'a f'i ɲɛna cogo min na à moins de 500 mètres n'i tɛ se ka bouger o ko bɛ kɛ cogo di mais est ce que bi waliya minnu bɛ sen na sɔrɔdasiw bɛ ka min kɛ est ce que o tɛna na ni sɔnɔgɔya ye ou bien o tɛna na ni lafiya ye gogi ko la wa ne ka hakili la parce que sɔrɔdasiw bɛ wuli ka jɔ min na bi ani Mali ni Mauritanie yɛrɛ bɛ na gɛrɛ ɲɔgɔn min na bi est ce que nin ko ninnu tɛna se ka ɲɛnabɔ o sen fɛ voilà bon sɔrɔdasiw ninnu ka nin wulikajɔ in yɛrɛ de y'an senna teliya o y'an senna teliya parce que an y'a mɛn ko yɔrɔ dɔw la u taara yen k'u minɛnen bɛ Mauritanie fɛ san joli mais sɔrɔdasiw wulilen u taara u sera ka yen libéré ka yen mɔgɔw kumabɔ wa an fana b'a jigiya a opération kelenw ka continuer an fanfɛla la problème b'an da la u ka se ka wuli ka bɔ yen nɔ au moins aw ka sɛnɛkɛyɔrɔ au moins an ka sɛnɛ kɛ an kɔni ka priorité o de an k'an ka sɛnɛkɛyɔrɔ ninnu sɔrɔ dugutigiw ni dugudenw bɛ na fara ɲɔgɔn kan ou bien tɔn de b'aw bolo association de b'aw bolo ou bien a bɛna kɛ cogo di fara ɲɔgɔn kan ye fara ɲɔgɔn vraiment an b'a essayer de dugudenw bɛɛ parce que tɔn b'an bolo ka an b'a essayer de ka an bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan muso ni denmisɛnninw pour que an bɛ se ka lafiya cogo min na voilà an ka laɲini kɔni belebeleba o de ye voilà faut ka nin parce que tout le temps l'état b'an promet après il y a pas de suite c'est ça que an y'a mɛn k'a se média ma n'a ka kuma a ka bolo ka jan pour que ni ala bɛ se ka fara an kan an ka kuma bɛ taa yɔrɔ jan na quoi pour an bɛ se ka lafiya cogo min na voilà ayiwa aw kun ko alimami an bɛna sɔrɔ cogo di an bɛna Sisoko fɛ yan aw bɛ Sidibe de Sisoko fɛ ayiwa Sisoko k'i ka alimami wele min bɛ gogi a k'o ɲɛfɔ an ɲɛna an ka se ka faamuyali k'a ko la k'a fɔ an filɛbagaw n'an lamɛnbagaw ɲɛna ko bi tilegan in na an ka jamukan kɛnɛ kan an kɛlen don ka maa minnu wele sa o ye Abdramani Sisoko ye ale ye gogikaw olu ka tɔnmaa ye Sanba Jawara ale fana ye gogi tɔnmaa ye ka taa fara Sidibekɛ kan ale fana b'an ka kumaso kɔnɔ yan hali n'o y'a sɔrɔ ale tɛ kumakɛlaw la an b'a fana fo maa minnu fana bɛ fɛ ka anw fana wele nɛgɛjuru la yaasa ka se ka ɲininkali kɛ gogikaw la an na tila ka nɛgɛjuru di olu fana ma olu fana ka ɲininkali kɛ ni nɛgɛjuru sɔrɔla alimami ka nɛgɛjuru sɔrɔla an na tila ka ale lamɛn pour que an ka se ka faamuyali k'a ko la a bɛ marakakan de fɔ a Sisoko a bɛ marakakan de fɔ a ko cogo di k'an ka wele wa k'an ka kɛ cogo di jɛlen tɛ kosɛbɛ n'a y'a fɔ i b'a lakalan an ɲɛ kɛ
etna na nyini nga ka fo marakana na fo marakana etna na dance ke mo ya no che igo ko chew muso demson muso munu ba aw fe du ga digu ye jumai muso mun fana mun be o dewu ye parce que duti tani muso tew sigi foyete ni muso tala olu ba ka cogo di na ko tu bulo wa na ko mbu bolo ka muso fana ka dewu ye min ye parce que association chaman bu bolo ye ani jardin mun bolo jiko vraiment jiko de bu dewu buka parce que ira fo choma du sigata muso ko du sigata muso ko o dewu chaman parce que aran tumye l'état parce que an ka dugu de wanye chaman ke muso yi ka an ta ye limité de voilà ni jamana ñemo parce que ande mo la muso ga o kaska ji soro parce que jardin mais anye mingi plus que combien de millions anyo do ko jardin na parce que muso be ska la fia jogomina ka jusqu'à présent 600 vraiment jiko bula voilà jiko voilà o mo foragité ya forage sengé sene forage joli ka wadi do la pompe mutumba ko na pompe jianeno voilà 600 do problème banka aywa voilà aba fo am fla bago na la bago na sa pani gogi kawdo antaro na soro alma misra ka soro ni wati na pour que ale fana ka sika ka faranga ke yana nga babu yera kunje bela jire mi sika famia tugo mina aka nyafoli ke anyana akoka almami abewa aywa almami salam alaikum aywa gogi kaw akere ngo gogi kaw bewa amo aywa ko degun jumem bawo ka gogi amo jape salam alaikum dewe de ko kamere ko degun banka yi akabe no ta kon akacha abeti sega fo ana ni to muni nyoku de ke so muni sunto maga mutanu ko tumuri kunyamu honi daraga monta to kon ka folo e seneke yoro Mauritania anga seneke yoro beminana seneke yoro foi tambolo ala ko ku de ke anga dugu bulu ni bani akaya sirande benda so ni kande benda suta goge go bulu ni bani akasa lamini na bora dugu do be na 17 km bululi yani kese gogi o dron de ga corona e sino gogi de ga corona yen dugu be voilà odo ke ba ti bukeni na ga simbaka nyoga ni hobe sono awaka no tani baka simbaka ndika ta hari o ka no ko do ni igeri sono ti murtalen o kani koronche suraga dugu ndo be no angu meta seneke fo yen fe ani yen dan cha peu près nge hari hate sur le ti go di kanu voilà mais 600 ou yan koro kan hal sanu be te wuli fo do fo bina tasuma ta fo gogi dugu kono odo gele bati ni tampile kilo ko sono be kilo tamdo voilà kanu dugu gele bati 20 km mais angu be seneke kata fo yen no fo 10 km mais 600 odo kubenne na te kilo tamdo shegwani do ko ona si manana ona si me idara nu na kan dingen diga na dinge iga horum to ko te anga tawa mamu dinu ida bo voilà quand Annie Koubeneche, c'est la première sous-préfecture follow ni boragoyi à 18 km le Mauritanie Douba follow et Koubene 18 km il y a un fait que même mal de la passer la preuve abe fait qu'on a fait toi au royaume de Jawara kono na be fo kingi abe kingi de kono mais bibi na olukoni anto kuma fo ere odo kira na kilo ni tam ni do shego ni go manana hona su me ade ita hundi no oku ni kilo ni tam ni do shikonga ni kunni kutenga de na na bu nandiga ko kembere nandiga kurji manana nandiga kimbaka ni de na kurji voilà koni tara klebi en fan fene fe dugu do be no abebe urayom de kingi kono ube dugu tigu ye Jawara we abe marga dugu ye afana be kume malife mais 600 woni ol fana kuma te fo ona no dugu ye 18 km nyere banchini be bo dugu la mais olu koni shite malife wala bo a o dugu ngoni antolu kuma fo tuguni bo ko ga to krefe dugu fen kerera a dugu do kerera
85 86 nu ka daminɛ 85 ka taa kɔfɛ a dugu caman kɛra o de kɔnɔ bon olu de kɛn bɛ ka goji lamini bi k'an minɛ fɔ an gɔnɔ la taa yɔrɔ foyi t'an bolo donc ça veut dire que ni quartier yɛrɛ bɔra gogi ka bon ni ala bɛ ka min kɛlɛ kɛ bi exactement ni quartier bɔra a ka bon n'o ye voilà parce que o b'a jira k'a fɔ ko dugu minnu fana libérera sɔrɔsiw fɛ o ɲɔgɔnna dɔ de don voilà a kɛnɛ ka bon n'o bɛɛ nka sisan o ka don aw bɛ ka don gogi yɛrɛ la k'a tɔ yɛrɛ bɛɛ de ta sa quoi o donna k'a tɔ bɛ ta sɛnɛkɛyɔrɔ kɔni tɛ yen tuguni Mamadi bisimila daga da yi wala ko yan kata su da shiran da bukuru ta na ni ko jani hula ni kuri na ni ko jani ba ka sa ta ke ke so ni men to ko mo so ni ne ni kan na ke ka do ba shira ko yan ka pa dugu kura ninnu bɛɛ sigira ka gogi to yen nɔ a bɛɛ dugu kura ye gogi de ka kɔrɔ n'u bɛɛ ye mais sisan olu fɛrɛlen bɛ ka tɛmɛ gogi yɛrɛ kan parce que o bɛ Moritani ka jate la wa voilà parce que u bɛ Moritani ka jate la sɛnɛkɛyɔrɔw b'u bolo bɛɛ mara yɔrɔw b'u bolo mais voilà min ka di u b'o kɛ u kɛn bɛ k'anw namini ka na sigi fanga sɛnɛkɛyɔrɔ min fana b'an bolo ka taa tile yan fan fɛ dɔɔni bon an ni surakaw de jɛlen b'o la parce que Moritani dugu yen sɛnɛ tɛ ten bon n t'a dɔn ko sariya dɔw bɛ yen n t'a dɔn n'a sabatilen don mais ko sariya dɔw bɛ yen nɔ bɛɛ ka mara ni sɛnɛkɛla ni ɲɔgɔn cɛ sariya t'aw ni ɲɔgɔn cɛ ne de ye sɛnɛ kɛ e de kan k'i ka sɛnɛkɛyɔrɔ lakana manin da ni oko ko di kanu pakke ado nan diro kara kati yoro kotoro pakke ke no kan na ko kilen bakani inati mutane angana bu kilen ta kanan inati mutane manga ke selwaja kilo tamdo shegu jadi voilà ko kabo gogi ni bɛ taa ɲɔrɔn sisan fo a 18 km ɲɔgɔnna de i bɛ se ka a dɔn k'i bɛ Mali fɛ sinon k'a daminɛ gogi ka taa goudron tile bi yan fan o ye Moritani de goudron kɔrɔ yan fan o ye Moritani de i bɛ goudron min kan peut-être o dɔrɔn de bɛ jate Mali dugukolo ye a banna k'a daminɛ gogi dugukolo i n'a fɔ gogi laminina ta nin ye Moritani ye donc nin ye sira ye ka taa ka se fo Senewali aw dun tɛ sɛbɛnni kɛ sini ou bien sinikɛnɛ ka taa administration territoriale la aw ka tɔn parce que ni nin tora tan a laban u bɛ taa se 18 km de Nioro fana ma u bɛ sɔn ka t'u sigi yɛrɛ bon san dɔ la an delila ka se administration territoriale ma o y'a sɔrɔ ministre fɛngɛ Mayiga de bɛ yen nɔ t'a dɔn Abdramane Mayiga o bɛ yen jumɛn jɛman in f'a kɛra premier ministre ye o kɔfɛ Abdoulaye Idrissa voilà Abdoulaye Idrissa Mayiga an taar'o voir ne de tun b'o délégation na an sel'o fɛ yen nɔ a kɔni y'an bisimila ka ɲɛ rendez-vous ɲinina a ma namunumunu an taara an n'a ye baro kɛ baro sen fɛ a k'an ma ko bɛɛ ka jate minɛ Mali bɛ cogo min na bi bɛɛ bɛ k'i essayer Mali la hali Guinée minnu b'an bonya ka siran ɲɛ i n'a fɔ o fɛn wɛrɛ bɛɛ ɲɛ donnun de Mali la bi parce que gɛlɛya damadɔ b'an da la a gɛlɛya fɔlɔ ye min ye terrorisme bɛ yen nɔ i n'a fɔ an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛlɛ bɛ yen nɔ i n'a fɔ siya fila ka kɛlɛ bɛ yen nɔ bon ka taa bila fo fɛn a tɔ rébellion na bon ko n'an ko an ka b'o la ka tila ka taa an yɛrɛ sɔrɔ ani jamana wɛrɛ ka bila ɲɔgɔn na frontière dun tɛ bɔ fo fɛn saba jamana fila ka kari ɲɔgɔn na bɛɛ k'i ta ta walima a ka négocier n ye yan d'i ma n ye yan to i ye fana ka yan to n ye ou bien a ka taa fɛ CPI la donc o dun musaka ka bon donc k'an ka taa an sigi kɔrɔlen i n'a fɔ an b'an sigi cogo min na an ka chef de délégation ko monsieur le ministre an b'i bonya i y'an bisimila a diyara n ye mais an bɛna taa an bɛ min fɔ an ka dugulamɔgɔw ɲɛna an bɛ taa wari de fara ɲɔgɔn kan ka marifa san a b'an mɛn k'u y'an bɛɛ faga ou bien a b'an mɛn k'an ye ɲɔgɔn faga o la n'a bɛ wuli k'aw jɔ a bɛ wuli donc o senfɛ ministre ko n'a sera o niveau la k'an k'an jɔ a ye directeur national des frontières wele directeur wɛrɛ b'ale fana ka département in kɔnɔ yen nɔ k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o y'a sɔrɔ vendredi de kun don juma jiginnen kɔfɛ ko lundi bɛɛ a ye fara ɲɔgɔn kan a ka taa avec le préfet de Nioro a ka taa gogi problème bɛ yen nɔ a ka t'u lamɛn o taara an lamɛn k'an hakili sigi mais kuma de don ni waleya tɛ yen nɔ a bɛ se k'a fɔ dugutigi ni welewele kan b'a bolo ka ɲɛsin faamaw ma pour que a kuma kuncɛ nka n'Ala sɔnna ma an na se a ma ye Mamadi
ewa ti sasa digame be ga maga kata hankamanunga Yabo. diga ndepe be ga maga kati anna kem koni parce que ti kotarin tondi Pepe go kuma. ko kuma la surunyana Ko na liri nya do ka ni kesu sono sa Inde e kunde kono. imbatandi Ande foro fen fen senena. sura itu kunya kalin. koron Hari kat bayan fa kayana abe minenendo ana sosan turo. depuis 63 Mani tanjikan ni gondo murtane tanjikan ni gondo mali cebbi saba ni mutani cebbi saba Ga tere ki tere ki tere Farla ɲɔgɔn kan. ni be. ka ese ka limiti dɔ yira ɲɔgɔn na voilà ka espace kene dɔ yɛrɛ i n'a fɔ bandi dɔ yira maliyɛnw n'a ma ɲa k'a bɛ dugu kura sigi a ka taa nin ligne kɔfɛ mauritaniɛnw n'a ma ɲa k'a bɛ dugu kura sigi a ka taa nin ligne kɔfɛ o cɛ 30 farala ɲɔgɔn o cɛ 60 farala ɲɔgɔn kan k'o baara kɛ 63 mo ni bi cɛ olu tɛmɛna o dancɛ in kan ka n'u ka dugu kura min sigira o de ka ca bana si ye o yɛrɛ kun ye dancɛ mun yira voilà olu yɛrɛ kun ye dancɛ min yira voilà a filɛ ka dugu minnu fɔ i n'a fɔ 18 km ani 15 km o dancɛ kun bɛ taa fo dugu ninnu de la mais sisan kɔni an t'olu kuma fɔ bilen aha ala muriye ni kan ka taa hankamanu ma Ona muriye na ni kedo yi hankamani ne da akwa ko do ko ni ekitike idi ewa manye da kengane anga manye da kengane murtan har kana ayu ya wanda ga har na kisotwa annan da gantin joko annan bendi tankali anga ange denga natto annan da min dindai awa anga na murtani da kadi kadalika anga kemmoji ay kengane har bo ko annan da soko wanda da har yoro annan da soko anna ante voilà ko o cɛ bi yɔrɔ ka conclusion in kɛra min ye i n'a fɔ ko maliyɛn n'i ka foro bɛ hali a yurun de i bɛ se ka taa sɛnɛ problème t'a la o de ka di jɛra n'o ye maliyɛnw jɛra n'o ye n'i ka kɔlɔn fana bɛ yen k'i bɛ t'i ka misiw ɲini yen nɔ i bɛ se ka taa kɛ foyi ye inan chuani na inan soncho kanilla abo inan ide mutu bo an maranda ni wana nan motor ke kan de da da ne ke kenga da hanna har siya to kana de ona munda ki ke woni ko har manu pinjana ka o ke nu ado o shoki kan de no na galira o kuna ke mu de to ko o kun ni chikini ya sige daga na ke kone wa ko uluga la nyine mi dancɛ kɔni o ye jamana fila de ni ɲɔgɔn cɛ mais an ni sigiɲɔgɔnya min b'an ni Mauritanienw cɛ i n'a fɔ fɔlɔfɔlɔ bɛnkanw y'a yira cogo min na sɛnɛkɛyɔrɔ bɛ mɔgɔ min bolo i ka t'i ka foro sɛnɛ kɔlɔn bɛ mɔgɔ min bolo i ka t'i ka bɛnkanw daminɛ yen nɔ an ka laɲini ye o de o bɛnkanw ka sabati mais o bɛnkanw fɔlen hali sini n'an sigira n'an ni surakaw n'an ni Mauritanienw sigira ka bɛnkan fɛn fɛn sɛbɛn a tɛ waleya u b'a wuli olu fɔlɔ de b'a wuli la preuve ne ke ko sayina ko ɲinan sayina an ka wotoro min minɛna minnu taara lɔgɔ ɲinina fo jɔra kun bɛ ka min fɔ a ka ca ni wotoro 80 min minɛna n'a minɛna fana ni kunna diyara de y'i ka wotoro sɔrɔ sinon o yɛrɛ la i bɛ taa wari de sara k'i ka wotoro sɔrɔ sinon lɔgɔ in o ye bin o kɔni tɛ sɔrɔ bilen bon a caman na fana o lɔgɔ in bɛ tila ka cɛ tuguni ka na feere an ka dugudenw ma surakaw fɛ yen aw yɛrɛ taara min tigɛ awɔ an yɛrɛ taara min tigɛ lɔgɔ jalan yiri kɛnɛ ko tɛ dɛ yiri jalan de ko don a bɛ tila ka cɛ tuguni ka na feere anw ka dugudenw de ma tuguni voilà c'était aha ana kursi Mamadi ah a ɲɛmɛ ah a ɲɛmɛ ba an dugu ta amanya na kama ba yo ah yabo a fa ye ko ada gani de an bɛ nin kɛ pour que ka se ka waati de fula de i bɛ se ka dɔ faamu jakite de don jate de don Tangiri Murtane Abdurrahman Maiga Giri Madundi 85 kajangeke ndi tahu debe na nangemu ibe sirimeni nono lame ame ti soro gogi ye nala sona ma Mamadi ti sasa
awon Traoré nyane tanna kachindo sirime ngari kane wanyi ni go yinda nyi no ngana kana masala mo wala akala be kan kono ho ganga kalo qur'ana ana sama suko ya tamanya mede ya bo ayo mi emission yana kawa de hono ha ya bo na de hono na mana kama ho ko aha ya bo bismillah ko mi kama fo lo me kam na fitini fo anga so ga kunche no aha bismillah atano to ke se de mine na ti katti de ani ho na sa ko 2023 goro ko da ko har man ne ngada na wode ga do tun li tora be ko kamma idi hali irgi shoma ne da tanje ga do ko man ne ara ga o kuma ga sotikante suakante tale gouverneur fenye délégation min ko fale kumbola gouverneur ni nga ko de ngi le ko nyina sa ngere ko no to bishi ni ko de min donc ku ye foro na sambi joli o foro dale mo lu ka senata voilà ora ta hari khabari ni ta hotel ko ne ya ci so voilà ko yo no abeka yiri yente sega sene hala ale ga foro bola ale o déclarer mairie sous préfet fenya foi mabola shalangida corona de wondi kita après yarni go gi ganar go gona kuteke timandi ha yarni go gi ganar go gona kuteke timandi inshallah ya dinge ya bo digal dagare diga nagare ona diga nya dite to maga kachiran to maga e o so wa swanga ne no swanga don daga diga nagare ke da sorotan ni yakar gojin ko da man hota na ai ko kiran go shira ko so ne so ni ko da diga shira ko da ni wuruwa diga nan ba ne kita swanga na ina kai inda kiti tendi ina kai donc ina korno mpilana hoko noken inshallah kaga kuma laba de min banka fo gouvernement nga sego ko de so ankoro nendo ni kadam na independence la nisa kuye mo tande fa bo wa abe sacho lashi itari ga foro kono utari mine ki kantiye ikele mora kibeta dogojo la yoro dola utara sira daingeno itara logo nyinna ube itara binyinna en tout cas abeye c'est des assassinats lâches parce que ni angajo ni na fora kangajo face à face utese ube boli voilà c'est bon on a tout ewa jarte ke inshallah na matiga kuma ay mi ma dusuka aba fa ko do fo awa sisa juara ame kuma kuncha kuma de ma fem soroka siso soroka datu d'accord monsieur Traoré ambi vraiment on te remercie beaucoup anika mo bela jile vraiment ante sigi sara ambala deli doro ambe mi no fe anka lafia de anka dugu ka lafia mali dem bela jile be yoro e ka lafia de le bit c'est ça voilà ambe kuma fo nando na mo kuma ka gele nando na mo mi fana gasila be ya fama quoi c'est comme ça quoi ne bora kuma la quoi aywa i juara siso kasim folo amba te mu yere la parce que depuis nana yam bismillah chugo mina tiere la boyana hakima parce que annana anga cri de cœur qui yere yanku meni femi e folo awa barala ina foko côté social mbala yo de irana kete wari nyina fe na nyere minda manama fendi yere folo yere bismillah donc tiere la boyana hakima ambi foki wala nyumando donc o temenen ko fe kuma ye fendo de si fiende do shitane bala na ye min fo na mata mo jimi sira fe o ka do nga fanga la nyini te ka fen fo mi manga nga fo e ka damina nga autorité ou la fo lo mairie sous préfet ka tabla préfet gouverneur fo fama toula de gunde banka fu fana ka fam a de gunte biye kununte ni santainte depuis dugogi kanga recensé ka ke village malien fo 600 a de gumbe no sango sa do de be fara kan fente boala ngala nyini o de gunde ga wuli abe wuli ni jume un acte administratif ka essayer ka frontière matérialisée
ni frontière matérialisera a ka dɔn anw da ye nin ye a ka dɔn ninnu da ye nin ye n'i y'a dɔn k'i da ye nin ye i n'a fɔ k'an b'an ka sow kɔnɔ cogo min na Bamakɔ yan ou bien yɔrɔ wɛrɛ n'i bɛ bɔ ka don mɔgɔ wɛrɛ ka du kɔnɔ i b'i dɔn cogo dɔn ou bien n'i bɛ don i b'i dɔn kan fɔ mais n'o tɛ yen nɔ fo du bɛɛ donnen bɛ ɲɔgɔn na mɔgɔ t'a dɔn yan de y'i dan ye wa ou bien yan t'i dan ye bon u k'a essayer vraiment u k'a essayer an bɛna degun na inchallah merci beaucoup. an b'aw fila bɛɛ lajɛlen fo min ye Sanba Jawara ye ka taa se Abdramane Sisoko ma Sidibe k'i yɛrɛ fana fo parce que kabi dɔgɔkun daminɛ na a b'a wuli ka jɔ la an b'a fɔ n halisa a k'aw cɛsiri n'Ala sɔnna a ma an ye layidu min d'anw ma kalo kura in kɔnɔna na an na se Gogi ka taa ɲɛda kɛnɛ kan ka se k'a faamuya baara bɛ kɛ cogo min na fana n'Ala sɔnna a ma an na bɛn a kɛcogo la pour que mɔgɔw ka se ka faamuyali kɛ nin kun ye ka se ka émission kɛ ka autorité alerter k'a yira k'a fɔ degun min bɛ aw kan a ye muɲu min kɛ n'a ye wulikajɔ min kɛ parce que hali ni ye imamu kumakan lamɛn kuma caman b'a kɔnɔ parce que a ye degun dɔw fɔ o degun tɛ se ka lakali yɛrɛ mɔgɔ ɲɛna yɛrɛ ni siraba tɛ i t'a dɔn ko yɔrɔ min ye Mali ye or Mali bɛ siraba de dilan ka bɔ a ka dugu dɔ la ka s'a ka dugu dɔ la Mali tɛ se ka taa don Mauritanie territoire kɔnɔ k'a bɛ siraba dilan au moins siraba dan kɔni anw fana kan ka se ka wuli k'o yira ka fɔ ko y'an ta ye maintenant n'a fɔra ko o côté kɛrɛ n'a kɛrɛ fila bɛɛ fɛ ko o tɛ anw ta ye ko fɔ ninnu de bɛ u sago n'u dungaw kɛ ye gouvernement fana k'a lajɛ u bɛ baara minnu na u ka dɔ fara a kan hali bi pour que Gogikaw olu fana bɛ se ka lafiya cogo min sinon n'i ye Gogi kɔni fɔ dugutagala ye dɔrɔn a b'a bila i kunna k'a fɔ ko poste min bɛ yen n'o ye polisiw ye ne kɔni o poste de tora ne hakili la parce que ne tagatɔ Mauritanie u ye anw lajɔ an ye dɔ d'u ma an tɛmɛna an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn n'Ala n'a kira sɔnna a ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ pour que ka se ka min ye Gogi ko ka ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna a la Amara Nu Keyita ale tun bɛ yan Falaye Keyita ka taa se Keba Jalo ma olu y'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ aw ka se k'a ye yaasa ka se ka kumaw bɛɛ lajɛlen fɔ aw ye aw balimakɛ a n'aw denkɛ Kassim Tarawele a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma.